kuma min ne bolo ka ɲɛsin ma I dɔɔnin tɛ maa min fa hali ni bɛɛ don ma o t'o fa ne b'a fɔ dɔrɔn u k'a faamuya adamaden n'i dɛsɛra quoi ni maa wɛrɛ nana ɲuman kɛ I kana a tigi fo mais I kan k'i da de Mali mago tɛ olu ka nin na quoi I b'u yɛrɛ ɲininka nin ko in a laɲini ye mun ye mais an k'a faamuya ko yanni k'a fɔ parti jamana dɔ de bɛ e bolo fɔlɔ kelen anw parti politique ne yɛrɛ b'a la anw minnu ye partiw sigi anw de tun ye jamana in feere Faransi ma anw de tun ye maliyɛnw jigi tigɛ yan nɔ Mali yɛrɛ tun tɛ yen bilen an ka sabali u ka bɔ u ka nin bɛɛ to yen u ka yafa deli maliyɛnw fɛ u k'u fara jamana ɲɛmɔgɔ kan an ka jamana in jɔ jamana in tɛ ka jɔ fɔnba ye koyi a tɛ jɔ Asimi ye koyi wa a tɛ jɔ olu ye mais a bɛ jɔ jamana ka siniɲɛsigi de parce que jamana nation de don n'a fɔra ko nation o ye mun ye kunu mɔgɔw b'o la bi mɔgɔw b'o la wa sini mɔgɔw fana b'o la o donc mun na an bɛ sini mɔgɔw ka siniɲɛsigi tiɲɛ Mali tun bɛ yen yanni parti politique ka na kurukanfuga kɛra parti ko tun tɛ yen donc ka jateminɛ kɛ an kana bi jɔnya dingɛ kɔnɔ ka f'u ɲɛna halisa an ka hakili sɔrɔ an ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛngoya kɔnɔ an ka bɔ bɛnsɛngɔniya kɔnɔ fanga ye Ala ta ye a y'a di Asimi min ma bi ani sarasu minnu ma ani politique mɔgɔ minnu ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka jɔ Ayiwa honorable Fɔnba sigikafɔba in a yirala k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ don ko laɲini fɛn o fɛn mana kɛ o na ta bala jamana kɔnɔna na ayiwa ka sanga o ma an dun y'a ye groupes armés maa ninnu olu sema ye sigikafɔba in kɔnɔ nka laɲiniw kɔnɔna na a fɔla k'a fɔ ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye e ka yeta ye jumɛn ye o kan kuma fu de don c'est-à-dire a ma fɔ ko dialogue ye kuma o kuma fɔ k'a bɛɛ bɛ kɛ koyi dialogue ka kuma o kuma n'a bɛ dankari kɛ jamana sariya sunba la o tɛ lawaleya dialogue ka kuma o kuma n'a bɛ dankari kɛ président ka laseli kuma na o tɛ lawaleya o de kama n y'a daminɛ kuma dan ma fɔlɔ bon peut-être que minnu y'a sɛbɛn olu kɔnɔ ko dialogue kan ka bila jamana ka sariya sunba sanfɛ ayi jamanadenw de taara voter ka jamana ka sariya sunba sigi hali président tɛ jamana ka sariya sunba sanfɛ président yɛrɛ diyagoyalen de don ka jamana ka sariya sunba bonya kuma tɛ k'a ye laɲini mun kɛ a bɛ laɲini o laɲini kɛ ni o laɲini bɛ taa jamana sariya sunba lagosi o laɲini tɛ se ka don ba la donc o kɔrɔ ye i k'a faamuya ko maliyɛnw yɛrɛ k'u hakili sigi ko nin ye kuma fu de ye wa kuma min ni a tɛna waleya wa a tɛna don ba la ni nin kuma samana a bɛ taa mun na u bɛna tila k'a fɔ président Asimi yɛrɛ a ye sɔrɔdasiw janfa a ye jamana janfa parce que minnu ye jamanadenw faga k'a ko kuma bɛ k'olu fɛ a ma bɔ Asimi da dɛ wa Asimi m'a fɔ fɛnɛ k'a sɔnna dialogue y'u ka kuma fɔ u ko k'u bɛnna min kan o ye nin ye bɛnkan ye tiɲɛ ye mais bɛnkan bɛ sanga ka bɛn ni jamana ka sariya sunba de ye ka bɛn ni président ka laseli ye an ka bɔ nin mankan ninnu kɔnɔ an ka miiri jamana la an ka miiri an kɔ la